Fanga dafiri min kɛra Burkina Faso juma tɛmɛnen, maliden caman de hakili la k'a fɔ fɛn ɲɛnama kɔni tɛ o ye, sabula gɛlɛyaw de bɛ a kɔnɔ. Bubakari Keyita, ale bɛ a hakilinata di ni fanga dafiri in kan. Vraiment, min kɛra Burkina, a kɛra jigitigɛ walew don. Et puis vraiment, ni ko sugu, faut que africains an k'a lajɛ, armée ka sabali, militaires k'a lajɛ, u ka sabali. Min mana wuli, u bɛ arme ta, u bɛ fanga bi, u bɛ na n'o ma bɛn ni min fana ma kɔnta o kɔrɔ, u bɛ wuli arme ta ka o fanga fana bin. Vraiment, an ka bɔ ninnu kɔnɔ, an ka avancer quoi, parce que coup d'état in tɛna jamana jɔ. Fɛn fɛn mana na, u b'a fɔ k'ale yɛrɛ jifa. Fɛn fɛn mana, u b'a fɔ k'ale yɛrɛ ka intérêt. Lanseni Bala Keyita, n'ale ye Mali wasaden bulon maakɔrɔ ye ani minisiri kɔrɔ don, ale kɔni y'a yira k'a fɔ sigi tun kɛlen don n'a ye, sabula a mɛnna Burkina Fasokaw u tun bɛ k'u ka jusumakasa ka o yira. Donc o gɛlɛya, o Mali yɛrɛ b'o gɛlɛya de cɛ ma sisan. Coup d'état kɛlen, o ye gɛlɛya min sigi Mali la, n b'a la n'o b'o ɲɔgɔn sɔrɔ Burukina la, hali n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ Burukina Faso la. An min filɛ nin ye, an tɛmɛna gɛlɛya min fɛ, Burukina fana bɛ tɛmɛ a fɛ kɛ, mais an ma sa dɛ. Au contraire, a y'a to an ka partenaire kura yi sɔrɔ, o ka an armée fo a dan. Agibu Buware, n'ale kɔni ye adamadenw ka hakɛ sabatili o kuluba min bɛ Mali la, o ɲama ye, ale kɔni y'a yira k'a fɔ fanga dafiri min filɛ nin ye, a man ɲi sigi ma, wa mun don, a bɛ jamana segin kɔ. Coup d'état kɔni, a bɛ jamana segin kɔfɛ de. Coup d'état kɛra cogo o cogo, a bɛ kow jɔ fɔlɔ, a bɛ kow lasegin kɔfɛ sɔnni sira kura ka sɔrɔ. Min bɛ fɔ ka da o kan fana, k'a fɔ ni coup d'état daminɛna, Ala dɔrɔn de b'a danyɔrɔ dɔn. Coup d'état dɔ bɛ kɛ, coup d'état wɛrɛ bɛ se ka k'o kɔfɛ. Donc o kama, a bɛ yira k'a fɔ démocratie min b'a to jamanadenw bɛ bila ka kala fili k'u sagonamɔgɔ ta k'o sigi, o ɲɔgɔn fanga ɲuman tɛ yen, a bɛ f'o ma jɛmu fanga. Ni juma ni sibiridon, i ka dɔn fanga dafiri in kɔni, a ko tun ma sigi sen kan kosɛbɛ. Kari tɛmɛnen, Burkina Faso dinatigiw ani i ka dɔn tabiyatigiw, u sera Damiba ma mun ye, ale kɔni ka fangabila sɛbɛn ye, a ye a bolonɔ bila o kan. Mohamed Daɲoko, VOA tɔgɔ la, ka bɔ Bamakɔ.